o zaman kiri kelen o zaman sun kelen mɛ kuma furaburu kan ka ko dilan ɛri 6 kɔnɔ ɛri 6 tan ni ko cunni kan nafolo ko la garisɛgɛ ko la k'i filɛ k'i lebutɔ filɛ nin walima i malotɔ filɛ nin jurumantigi yɛrɛ de ko i ma ni ɲɛ dari kan bi tile bɔ n'a bi cɛ n b'i malo walima n b'i lebu i b'i boli i bɛ taa zaman sun dɔ kɔrɔ i b'a kari n'i y'a zaman furaburu den kelen kari a kari yɔrɔ biyɛnjini min bɛ bɔ a la i b'o biyɛnji ta ka turabu denmuso den ɛnzan min bɛ ci kelen fila kelen fila i b'o den kelen ci furaburu in sanfɛ a biyɛnji la k'a don i da k'a ɲimi n'i y'a ɲimi k'a jija kɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ dimi min ni mɔnɛ min malo min bɛ ka don i la walima malo min tun b'i kan lebu min tun b'i kan yɔrɔ bɛɛ o bɛ bɔ a bɛ ka don i la mɔgɔ la nafolo ala bɛ nafolo caman di ma yɔrɔ bɛɛ jurujugu min b'i la n'o bɛ fɛ k'i se malo ma i b'o san k'o bɔ i la ka tila k'i yɛrɛ ma hɔrɔn o zaman kelen ni min bɛ fɛ ka kɔntara sɔrɔ marché va marché tɛ yen ni kɔntara tɛ yen kɔntara yɛrɛ tɛ yen ni marché tɛ yen c'est ça supposons contrat bɛ fɛn bɛɛ la hali publicité dama ça demande des contrats oui n'i ye contrat signé contrat sɛbɛnnen tɛ balontanna la walima entreprise ti ba la contrat bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ la n'i bɛ fɛ ka contrat sɔrɔ i bɛ zaban dili bɔ n'i ye zaban dili bɔ kuru 4 yiri cɛman i b'o dili ɲini kuru 3 yiri cɛman joyeux de i bɛ joyeux dili kuru 3 ka fila fara ɲɔgɔn kan ka don daga kɔnɔ a tɛ tobi i bɛ balo k'o ji k'a kan don o don i b'a ko tile 7 sigiyɔrɔma 3 o bɛ dafa yɔrɔ yɔrɔ n'o kɛra k'i diɲɛ baara o baara i bɛ contrat sɔrɔ baara in na hali n'a y'i sɔrɔ stage la i bɛ contrat sɔrɔ i bɛ ban stage la o bɛ taa o ye contrat déterminé o y'a fitinin sinon contrat belebeleba a bɛ daminɛ indéterminé c'est ça o tɛ se de yan i bɛ contrat belebelebaw sɔrɔ a y'i sɔrɔ diɲɛ baara o baara la zaman dili kuru 4 juin dili kuru 3 k'a don daga kɔnɔ ka balo ko ji k'a kan i b'a k'a kan don min na i b'a sɔrɔ daminɛ k'a k'i kori k'a k'i kori n'a ye i bɛ tile 21 sɔrɔ yɔrɔ dɔ i bɛ contrat sɔrɔ baara in na e bɛ gɔri da yiri fila la o de bɛ gɔri la gɔri bɛ a bila la i bolo gɔri bɛ dilan ni tɔnkɛni dili de gɔri bɛ dilan ni zaban nafɔ de gɔri ni diɲɛ hami o hami b'i la n'i y'a fɔ dugukolo sanfɛ ka nin dɔ minɛ ka di nin dɔ ma ne b'a dilan ni ka gɔri ka cɛ minɛ ka di muso ma walima ka muso minɛ ka di cɛ ma walima ne bɛ fɛ ka taa karisa fɛ a ka nin di yan o kɛra ministre ye sa o kɛra député ye sa o kɛra président ye sa ne bɛ fɛ ka taa milliardaire in fɛ yen opérateur économique ba fɛ a ka nin di yan n'i nana ni ne ɲɛ ɲɔgɔn n'i y'a da n ka gɔri kan e bɛ taa i bɛ fɛn fɛn i b'a fɔ a b'a di ka bana jugu sama ka b'i farikolo la transfert cɛ bi saba kɔfɛ gɔri de b'a kɛ a gɔritigi y'a wulila la de e ma deli ka gɔri tɔgɔ ma fɔ la nin ma deli k'a mɛn nin ma deli k'a mɛn ale san bi saba filɛ dɔrɔn a tɛ gɔri dɔ gɔri ninnu ne yɛrɛ tun bɛ fɔli kan fa ye n kalan gɔri la gɔri dilan cogoya la n ma taa san dɛ n kalanna dilan cogoya la diɲɛ ko minnu bɛ yen kɛɲɛkɛ ko ka bɛɛ ko ko nin ti dilan fiyewu ka bayɛlɛma ka dilan ni gɔri n'a tun bɛ jaban kan o de ɲɛbila ye jaban kan n'i bɛ jaban dɔn i t'a den ayi nafa kama quoi a den tɛ mɔgɔ faga a den bɛ mɔgɔ kɛnɛya mais n'i b'a dɔn a nafa kama i b'a den bɔ i ka fɛn duntaw la ni cɛ min bɛ fɛ a diya fara goya diɲɛ bɛɛ k'a fɔ ko nin dugu in ka gɛlɛn walima ni jamana in ka gɛlɛn i n'a fɔ sisan k'a fɔ ko nin quartier in ka gɛlɛn ni quartier bɛɛ ye i bɛ jaban mɔgɔ ye jaban den dun k'a kolo bɔ a kɔnɔ o foroko minnu tuli la i b'o caman de fara ɲɔgɔn kan k'o don kolo kɔnɔ k'o foroki n'i y'o don kolo kɔnɔ k'o foroki i b'a da tile la n'a jɔra i bɛ fara kan tigɛ n'i y'a wusu i b'a wusu les mêmes heures les mêmes minutes ala bɛ niw ci ma o bɛ nisɔn o yɔrɔ bɛɛ. Ursula Farma. Ne bɛ Ursula dɔn n b'a di a tɛ fɛn bɔ n ka dɔnni na a tɛ fɛn bɔ ne ka force la wa dɔ bɛ fara ne ka force kan ka taa an ka taa an bɛ jama bila yen. Le Ramsès II, le trône de la géomancie. Ramsès II est connu. Ramsès II. Oui. Afrique de l'Ouest. Non. Ramsès. Tout Afrique de l'Ouest, quand tu dis Ramsès II, c'est Abou Lalabi.